Kunafoni bakuruba ye kelen o de ka ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye journée africaine de l'état civil ye a ɲɛnamayara ministériso fɛ ni o ye ministère de l'administration territoriale et de la décentralisation ka tɛmɛ ni direction nationale de l'état civil ye nin ye an donkan ye bi bamanankan kunnafoni kɔnɔ. An bɛ aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'a jira aw la k'a fɔ ko nin bamanankan kunnafoni wagati selen walawalali bɛna kɛ minnu kɔnɔ kuma la aw ye Mali kɔnɔ n'a kunkan kibaruyaw olu de don an b'a fɔ ko ni o kuma selen aw dangana kunnafoni daminɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ni a ɲɛmaaba ye an fa ye Seyid Cherif Ousmane Madane Aidara u ye sigi kɛ Sebenikɔrɔ an fa ka so ka bɛn utu kalo tile 10 ma kari cogoya min na ka weleda ka ɲɛsin silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma jango lajɛrɛba min ni o bolo da bɛ o bolo ka bɛn utukalo tile 16 nata ma CICB la Lutu Sidibe ka sɔrɔ la an ka janga ɲamadali kɛ o fɛ. Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. An bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn ka Ala barikada an bɛ seli Alakira Muhammad kan sallallahu alaihi wa sallam ana so dunkew an'a ka sahabaw ani maa o maa y'i sen da olu sen da n'o ɲuman na fo ka taa se alikiyama jɔdon ma ya rabbi ne na wala k'an ye o jamakulu sanuma na alhamdulillah ni ye welewelekan ye ka bɔ groupement leader spirituel musulman du Mali yɔrɔ n'o o ɲɛmaaba ye an fana an karamɔgɔ ya Seyid Cherif Ousmane Madane Aidara o tuma n'i ko groupement i ko Mali sufi bɛɛ lajɛlen i ko Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen i ko Mali tijani bɛɛ lajɛlen Mali qadiri bɛɛ lajɛlen Mali shia bɛɛ lajɛlen Mali ansar bɛɛ lajɛlen o tuma taabolo bɛ Mali la n'o bɛ kɔlɔsi sira kan tuma bɛɛ lajɛlen welelen don ni Allah subhanahu wa ta'ala sɔnna samedi don k'an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ CICB la le 16 samedi prochain inshallah welewelekanba bɛ groupement bolo ladilikanba bɛ groupement bolo kumaba bɛ groupement bolo k'a lase sufiden bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la gɛrɛtɛ ani degun min bɛ mawuludukɛlaw kan bi ani mawuludu kɛli yɛrɛ kan jamana in kɔnɔ degun ani gɛrɛntɛ min talen don k'a ɲɛsin ziyarakɛlaw ma ani ka ziyara yɛrɛ kɛ jamana in kɔnɔ o kuma gɛrɛntɛ min talen don k'a ɲɛsin sufiw ma ani sufidenw ma kuma welewelekan bɛ groupement bolo k'an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ CICB la samedi don inshallah walasa an bɛ taa hakilinaw lajɛ jamana in kan ka taa taabolo jumɛn kan o kuma sufidenw yɛrɛ kan ka comporter cogoya jumɛn o kuma ni kɔlɔlɔ ninnu ni gɛrɛtɛ ninnu a bɛ se ka kɔlɔsi cogoya jumɛn walasa mawuluduw bɛ se ka kɛ lafiya kɔnɔ cogoya min na ziyaraw bɛ kɛ lafiya kɔnɔ cogoya min na o welewelekan don o kuma a bɛ ɲini sufiden bɛɛ lajɛlen fɛ a bɛ ɲini Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛɛ k'an jija an ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu an ka ɲɔgɔn sɔrɔ CICB la samedi le 16 à 9h an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen hada wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alibi ani groupement bɛ ɲɔgɔn bolo ka sanga ni a ka baarabolo dalen hukumu kɔnɔna ye ni o ye direction nationale des affaires religieuses et du culte ni groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ni a ɲɛmaya bɛ an fa de bolo Seyid Cherif Ousmane Madane Aidara ni ale ka yamaru ye nin jɛkulu fila in fana ye sigi kɛ ka bɛn kari utukalo tile 10 ma Sebenikɔrɔ fɛn min sɔrɔlo la Alibi Luti Sidibe ka sɔrɔlen an ka jɛ an ka o fana ɲamada. Direction nationale ka mission dɔ ye jumɛn ye o de ye silamɛtɔ minnu bɛ jamana kɔnɔ kerecɛntɔ minnu bɛ jamana kɔnɔ waati ni waati ka wuli ka s'u ma nanzarakan na n'a bɛ f'o ma ko suivi et contrôle an nana ka n'o baara de kɛ an tun ye baara in boloda a mɛnna a ma se ka latigɛ Ala y'a latigɛ bi de donc comme groupement ka jama bɛɛ kun kan ka se yan bi donc u y'a ɲini an fɛ n'an bɛ se ka se yan karamɔgɔ yɛrɛ bɛ kɛ yan pour que an ka na d'abord an ka ɲɔgɔn dɔn filanan an ka mission ye min ye an k'o f'u ye o de ye an se yan bi an nana ka na o de dantigɛ bi d'abord direction nationale créera waati min na an kumara o kan direction nationale ka mission ye min ye an y'o f'u ye ministre ye an bila baara min na ni ministère yɛrɛ bɛ ka baara kɛ à travers n'a ka direction ka sira ye an y'an da don la o fana belebelew ɲɛf'u ye ka sɔrɔ ka duwawu ɲini u fɛ k'a fɔ an bɛ baara min na ka duwawu k'an ye baara in bɛ se ka sabati cogo min na o de ye an se yan bi alhamdulillah an ye wasa sɔrɔ réunion min kɔnɔna la
d'abord an nana sɔrɔ jama bɛ yan o b'a yira n na k'a fɔ ko in u y'a minɛ ba la kosɛbɛ an nana karamɔgɔ yɛrɛ sɔrɔ yan o ye dɔ fara kɛnɛ in daraja kan an ye kunnafoni minnu fana di fana karamɔgɔ yɛrɛ wulila ka jaabi minnu fana di an ma a yɛrɛ ye cɛsiri minnu kɛ a ye boliboli minnu kɛ anw yɛrɛ bɛ baara minnu kan a y'i da don o la k'o fana f'an ye ka tila ka layidu d'a ma fana k'a fɔ n'an mago b'a la kuma o kuma an bɛ baara minnu kan n'an jɔra yɔrɔ dɔ k'a fɔ an dɛsɛra yen ka a ka dɛmɛ bɛ an ye donc an bɛ se k'a fɔ baara in kɔnɔ an ye wasaba sɔrɔ a kɔnɔna la foli min bɛ n bolo o de an bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ an b'olu fo olu mun ye danaya d'an kan k'an bila jɔyɔrɔ in na an ka minisiri an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn sabula n'i y'a ye anw bɛ nin baara in na an b'a kɛla ale ka yamaruya de kɔnɔna la an bɛ foli sabanan di groupement bɛɛ lajɛlen ma olu min sɔnna ka an lamɛn bi ka tila ka bilasiralikan fɔ an ye ka tila k'u ka dɛmɛ sira dayɛlɛ an ye k'a fɔ ni an mago b'u la kuma ma u bɛ an ka bila la donc an b'o foli d'u ma ka dugawu kɛ u bɛ baara min na ala k'u fanga se a kɔrɔ ala ka jamana kolo suma. Groupement tɔndenw ye tasibila foli kɛ ka ɲɛsin Sheikh Abubakar Sabe a ka fatulu hukumu kɔnɔna na ni ale ye groupement tɔndenw ye ni a ka wulikajɔw fanga bonyara kosɛbɛ ni a ɲɛmaaba tɔgɔ ye ni o ye an fa ye Seyidi Sherif Usman Madani Aidara waliɲumandɔn ani tasibila kan caman kɛra ka ɲɛsin banbaatɔ ma ani bonyamasegin foliw ka sanga ni a ka fatulu hukumu kɔnɔna ye a ka denbaya ye an ka janga sɔrɔlenw seereya. O kɔfɛ an balimakɛ a n'an baarakɛ ɲɔgɔn Mopti n'o ye Abubakar Sabe n'u b'a fɔ Baba Sabe ale kun ye leader ɲɛmɔgɔ dɔ ye ani leader mɔgɔ cɛsirilenba dɔ Mopti ayiwa kibaru y'an sɔrɔ k'a fɔ a fatura ayiwa an b'a fɔ inna lillahi wa inna ilayhi raji'un an b'a ɲini ala fɛ ala k'a dayɔrɔ nɛɛma ka saya k'a ma lafiya ye an yɛrɛ min b'a kɔfɛ k'an bɛɛ ta kɛ ko ɲɛ ala k'o k'an ye ala ka yafa silamɛ su bɛɛ ma ala kɛra bonya kama sɔli ala rasul. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ i n'a fɔ an tun ye aw tulo lasɔmi bakuruba kunnafoni kɔnɔ cogoya min na fɛn min ye journée africaine de l'état civil ye a ɲɛnamayara kosɛbɛ minisiriso fɛ ni o ye ministère de l'administration territoriale et de la décentralisation ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn kari utukalo tile 10 de ma palais de la culture la Lala Kuyate Abdoulaye Sogodogo de tun bɛ an ka jan o fana seereya. San o san utukalo tile 10 an ka hadamadenya bugunatigɛ sɛbɛnw olu tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnamayali bɛ sigi ɲinan bɛ tali kɛ a siɲɛ 8 de la nin kɛnɛba in bɛ sigi ɲinan ta yɛrɛ o bilalen don okumu min kɔnɔna na Mali jamana kɔnɔna na o de bɛ tali kɛ ka se ka an ka hadamadenya bugunatigɛ sɛbɛn ninnu k'u dilan ni an ka subahana mansiw ye yaasa gɛlɛya o gɛlɛya bɛ se ka sɔrɔ sɛbɛn ninnu dilanni ko la o gɛlɛyaw ka se ka ban nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnamayali la ɲɛfɔli bɛ kɛ ani ka maaw la faamuya nin sɛbɛn ninnu tali nafaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni sɛbɛn fɔlɔ yɛrɛ min ka gɛlɛn ni sɛbɛn bɛɛ ye n'o ye wolo sɛbɛn ye. An bɛ 8e édition la journée africaine de l'état civil o kun ye mun ye sɛbɛn fɔlɔ mun akɛ fɔlɔ mun bɛ den bolo n'a nana duniya kɔnɔ n'o ye wolo sɛbɛn ye o de ye an ka papier bɛɛ la mun ka fisa ni an ka papier bɛɛ ye donc den ka hakɛ fɔlɔ o y'a ka wolo sɛbɛn o wolo sɛbɛn hakili la bi journée in bilalen bɛ pour que ka mɔgɔw kunnafoni ka mɔgɔw ladɔnniya pour que bɛɛ ka a nafa dɔn bɛɛ ka dɔn k'a fɔ a kɛra an fɛ a diyara an ye a bɛnna an ma o y'a fɔ don min an y'an bolo don a kɔrɔ k'an sen don a kɔrɔ a y'a ye population bɔra ka na alors u kun nana c'était pour que ka a faamuya kun jumɛn don donc kun weleli kun ye mun ye o ye wolo sɛbɛnw ani mariage papier ani hali saya papier parce que a bɛɛ dulonnen don ɲɔgɔn na donc an b'a dɔn k'a fɔ papier ninnu nafa ka bon kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'an sɔnni sigi mun kan k'a caya o ye wolo sɛbɛn ye parce que den ka hakɛ fɔlɔ y'o ye. Bon o kɔkɔrɔma donni tɛ fɛn wɛrɛ ye parce que an b'a dɔn k'a fɔ ka sɛbɛnni kɛ bolo la kuma caman fili caman bɛ y'a la mais n'a digitalisera non seulement a b'a sécuriser a b'a to a tɛ se ka tunu tuguni parce que kuma dɔw la bɔgɔbɔgɔw b'an ka papier dun a bɛ fɛn bɛɛ kɛ n'i taara n'a dunna ka ban i tɛ dɔ wɛrɛ sɔrɔ donc n'a digitalisera n'a numérisera a ka ca ala fɛ a tɛ se ka tunu tuguni donc a marayɔrɔ bɛ caya n'a marayɔrɔ cayara kuma o kuma ani n'i bɛ fɛ k'a dilan ka teli
parce que ordinateur ka teli ni adamaden ka sɛbɛli ye. Nin kɛnɛ in sigili hokumu kɔnɔna na an ka minisiriso min ka baara ɲɛsinin mu mara cɛmabɔli ma ale dɛmɛbaa jɛkulu caman tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ minnu bɛ wuli ka jɔ la su ni tile yaasa Afiriki jamana kɔnɔdenw bɛ se ka ba don ni adamadenya bugunatigɛ sɛbɛn ninnu na n'o dɔw bɛ tali kɛ Union Africaine, UNICEF fo ka taa se Coopération Africaine ma o n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛw ka sanga ni nin don in ɲɛnɛmayali ye an ka bugunatigɛ sɛbɛn ninnu u na lakana ani fana u na don subahana mansiw kɔnɔna na i n'a fɔ an ka jamana yɛrɛ bɛ fɛ k'a ka foroba cakɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen baara yɛlɛma k'a kɛ subahana mansin baaraw ye cogoya min na wa fana kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen don min bɛ jamana ɲɛmaaw olu ka cɛsiri n'u ka wulikajɔw yira ka sanga ni adamadenya bugunatigɛ sɛbɛn ninnu donni ye b'a la. Ka fɔ fɔlɔ n bɛ kuma an ka minisiri tɔw la n'o ye général division Ablaye Maiga u mun y'a yamaruya an ka nin journée ka atabala depuis nin y'a 8e édition ye Nord-Chèque en 2017 jɛnkɛra la k'a fɔ ka nin don in ta k'a kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka wolosɛbɛnko furu sɛbɛnko ani saya sɛbɛnko k'olu kuma fɔ walasa mɔgɔw k'a dɔn a nafa ye min ye fɛn fɛn m'a ta fɛn fɛn kɛn tɛ k'a bila i kunna k'o k'a ta ba la walasa bɛɛ bɛ se k'i ka sɛbɛn sɔrɔ cogo min na parce que an y'a ye k'a fɔ wolosɛbɛnko a falsifieli ka ca a yɛlɛmabolo ka ca mɔgɔ caman bɛ na k'a bayɛlɛma u yɛrɛ ka haminaw kama jamana dun de bilalen bɛ ka wolosɛbɛnko k'a la sécuriser walasa papier minnu bɛ sɔrɔ a ka kɛ papier sɛbɛnw ye parce que an y'a ye k'a fɔ tɛmɛlen na mɔgɔ caman tun bɛ Mali sɛbɛnw sɔrɔ facilement pour que k'o dabila ni na ko nana ka numéro di bɛɛ ma maliyɛn fɛn fɛn bɛ sɔrɔ numéro bɛ d'i ma wa mɔgɔ si tɛ se k'a yɛlɛma machine minnu bɛ ka bila an sen fɔlɔ jamanakuntigiw bɛ ka fɛɛrɛ minnu ta o ye ka fɛɛrɛw sigi sen kan bolo sigi sen kan minnu b'a to o falsifier ninnu bɛ dabila pour que an fɛn fɛn mana wolo k'a daminɛ Mali kun fa kun bɛɛ ka se ka wolosɛbɛn sɔrɔ a se ka dɔn i wolola yɔrɔ min i wolola cogoya min waati min na i wolola dugu min na o ka se ka sɔrɔ wa donn'o ka na fo Bamakɔ donc baara min bɛ sɛbɛnna numérique n'i y'a cliquer dɔrɔn n'i bɛ fo Mali dan na a bɛ bɔ Bamakɔ yan k'a y'o k'a fɔ nin yɔrɔ in na nin commune in kɔnɔ nin temps ye a tɔgɔ ye nin ye a bangena nin yɔrɔ in na o fɛɛrɛw de bɛ sen na wa an bɛ ka fɛɛrɛ minnu ta fana a kɛra ala fɛ cogo min ni a taara ba la fɛn fɛn ye yɛlɛmabolo ye k'a fɔ k'i b'a suyɛnni kɛ o bɛɛ bɛ dabila. Kɛnɛ in yɛrɛ datigɛ la an ka pionniers olu ye Mali jɔnjɔn dɔnkili de da ka se ka baaraw nun don an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kɛnɛ in baara kumaba dɔw kɛra waliɲumandɔn jɔnjɔnw tali ye k'a di maaw ma minnu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ka bon ni hadamadenya bugunatigɛ sɛbɛn ninnu sinsinni na jamana kɔnɔna na. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye nɔrɔ dugan bɛ ka bɔ maa minnu ka yeli ma o kalandenw ni o ye élève de l'Union malienne des aveugles ni Madame Bouzaï de Mama Rose ani a dɛmɛbagaw ka cɛsiriw ye ɲɔgɔndan dɔ bolodara olu ni ɲɔgɔn cɛla la baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra maa minnu ka seereyaw kɔnɔna na Sirifila Jabaraniso tɔgɔ la Sadio Sidibe ani Seydou Ɲare de tun bɛ an ka jan ka sɔrɔlenw sera ɲɔgɔn fɛ. Ni a bɛ fɔ Union des aveugles du Mali ni u jabala filɛ nin ye Ɲamakɔrɔ ni u jabala filɛ nin ye Falajɛ lajɛrɛba dɔ kɛra u fɛ kalanden minnu ni u bɛ kalan kɛ k'a sɔrɔ u ɲɛ tɛ fɛn na concours dɔ sigira ka a ɲɛsin u ma maa 30 bɔ ɲɔgɔn ko kun don kalanbolo in senfɛ maa 20 taara ka b'u la ka to maa 10 ma o maa 10 na olu de taara ɲɔgɔndan na ɲɔgɔndan hukumu kɔnɔna na maa 5 fana taara ka bɔ olu la ka to maa 5 ni jɔnjɔnba taara ka di olu ma ka sabu kɛ u ka baara kɛ ko ɲuman ye hakilina in kun tɛ fɛn wɛrɛ ye k'a jira diɲɛmaw la k'a fɔ ko maa tɔw bɛ se ka min kɛ lujuratɔw fana bɛ se k'o kelen kɛ ko lujura man ka to ko maa ka ɲugun a yɛrɛ la o de la ɲɔgɔndan in ni a bɛ wele art de voix ni o ye ka kuma ta jamana an balima ninnu ni ala m'u garijɛgɛ kɛ filɛli la u y'a jira k'a fɔ ko nin ye nisɔndiya ko ye olu bolo maa min fana kɛra sababu ye ka hakilina ta ni o ye Madame Bouzaï de Rose u y'a fo ka barika da. Denmisɛnnin 30 ɲɔgɔn na olu de tun bɛ ka dege kuma la jama ɲɛfɛ o baara kɛra kalo 3 kɔnɔ ni Rose Bouzaï n'o ye muso ŋaniya jɛlen min y'an dɛmɛ baara in na n'ale ka dɛmɛ ye o tali kɛra ka 20 burun ka bɔ a la 10 olu de filɛ nin ye yan bi ka se ka ɲɔgɔndan kɛ 5 bɛ ta ka bɔ o 10 cɛ la ka prix d'u ma ani mɔgɔ komi Rose Bouzaï yɛrɛ y'a fɔ cogo min na k'a fɔ ko maa tɛ ale fɛ min bɛ bɔnɛ bɛɛ lajɛlen bɛ dɔ sɔrɔ nka nin kɛkun ye bi walasa k'a jira diɲɛ la k'a fɔ ko lujura tɛ maa bali foyi la wa denmisɛnnin fara maakɔrɔ kan an bɛɛ fana mago bɛ jama ɲɛfɛ kuma la. lajɛrɛ in senfɛ IJO yɛrɛ ɲɛmaaba ale tun bɛ kɛnɛ kan ni o ye honorable Adi Bari ye ale fana ka nisɔndiya jira ka sabu kɛ hakilina in nafa k'a ɲɛsin a ɲɔgɔnnaw ma minnu ni ala m'u garijɛgɛ don filɛli la ni u bɛ f'u ma ko ɲɛfɛntɔw ko nin baara in a b'a jira olu la k'a fɔ
ko olu bɛɛ ka kan u t'u ressenti k'a fɔ k'u ye kɛrɛfɛden nin ko la k'u bɛ jamana ɲɛmaaw fo ni ka tila ka foli belebeleba segin maa min kɛra sababu ye ka hakilina in ta k'a ɲɛsin olu ma ni o ye madame Bouzaïri Rose ye. Ni sababu ɲumanba de denmisɛnninw ma denmisɛnninw a b'u ladaw yɛrɛ la denmisɛnninw a b'a to diɲɛmaa b'a dɔn k'a fɔ ko lujura tɛ mɔgɔ tiɲɛ a b'a to k'a fɔ olu denmisɛnnin ɲɔgɔn minnu bɛ yen n'u bɛ deli la o bɛ da la k'a fɔ ko kalan o de ye bɔ nɔgɔla sira ye donc nin ye sababu ɲumanba de ka jamana fo ale mun sababu la an bɛ nin espace kan ka Tata Rose fo ale mun kɛra nin ko in initiateur ye ka imabu encadreur bɛɛ lajɛlen fo ka imabu écoledenw fo ka densomɔgɔw fo ka halisa k'a ɲini jamana fɛ u k'u janto lujuratɔw la. Hakilina in taba ni o ye madame Bouzaïri Rose ye a y'a da don hakilina in na kun min y'a to a y'a ta sabula ale ko ko a bɛ san caman bɔ ale ka baara tɛ fɛn wɛrɛ ye o de ye ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin du den ani denbaya ma o kadara kɔnɔna na nin den minnu filɛ nin ye ko ale ka wulikajɔ bɛnnen bɛ ninnu de ka hadamadenya ma bi a kelen bɛ ka don u jigikɔrɔ sira caman fɛ sabula n'i y'a ta ka jateminɛ an ka société kɔnɔna na ko walijugu caman bɛ kɛ ka ɲɛsin ninnu ma o de kadara kɔnɔna na ale ko waati o waati ale tɛ sɛgɛn nin hakilina modèle ninnu talila ka a ɲɛsin u ma o de kɛra sababu ye ni a ye nin kɛnɛ in sigi k'a ɲɛsin a den ninnu ma. bi ɲɛnajɛ in a devoir a ɲɛfɔ mɔgɔw ye k'a fɔ hali ni ɲɛ tɛ ko la o kɔrɔ tɛ ko i hakili tɛ baara kɛ u ɲɛ tɛ ko la c'est vrai mais u biriyannen don ka tɛmɛ hali denmisɛnnin minnu bɛ yeli kɛ fiɲɛ tɛ mɔgɔ bali ka taa école la fiɲɛ tɛ mɔgɔ bali ka kɛ brillant ye fiɲɛ tɛ mɔgɔ bali ka baara kɛ i b'a tigi bila dans les conditions de travail u ka matériel adapté ulenw d'u ma u bɛ se ka kalan kɛ comme les autres enfants u caman bɛ fo université la a bɛ daminɛ jardin na fo université caman bɛ hali baaraw kɛ donc baara dɔw bɛ yen u tɛ se k'olu kɛ certes mais baara caman bɛ yen u bɛ se k'olu kɛ et u bɛ k'olu kɛ et très bien depuis 25 ans c'est ka musow ni denmisɛnninw kanda. Je suis conseillère pour la protection des femmes et des enfants. Donc, nga bara ye kukanda. Akera lujurato yo, akera mununte lujurala o. Ne be demisonu ni muso kanda. Ni problème be demisonu dala tribunalu la, muso be problème muso dala foyer o kono, nu ne wele ne bu deme. Ministre so minga bara benembe muso den ani denbaya ma ale ka nɔbila min kun bɛ kɛnɛ kan ale fana ye a ka nisɔndiya yira kosɛbɛ k'a fɔ nin hakilina ye ko nin ye ministre so yɛrɛ ka hakilina dɔw ye. Ministre tɔgɔ la an kana fɔlɔ parce que u ye invité k'an ka se yan bi ko association malienne des aveugles du Mali n'o ye association ye min sigilen bɛ mɔgɔ minnu n'ala ma u garisɛgɛ ɲɛ la i y'a fɔ cogo min na n'a ye lujura s'u ma min sera se u ɲɛ ma ka na ko association y'u dɛmɛ fɛnɛ ka se ka concours dɔ kɛ n'a bɛ f'o ma ko oratoire o ye mun ye ka se ka u lajɛ k'u dege kuma na ka kuma ta jamana parce que o ma nɔgɔn donc walasa u fana ka se ka bɔ kɛrɛfɛdɛn na kɛrɛfɛdɛn kɛlɛ donc u y'an wele ka na an nana o kɛnɛ kan minisiri tɔgɔ la ka na k'a yira ko jamana bɛ u kɛrɛfɛ k'u dɛmɛ walasa ka kɛrɛfɛdɛn kɛlɛ. An b'aw hakili jigin k'a fɔ kɛnɛ in a kun cɛra ni nisɔndiya kɛnɛw caman ye an ka seko ni an ka donko maaw kun bɛ kɛnɛ ka kɛrɛnkɛrɛnnen la Massa Sumi Général Balodi o n'a ɲɔgɔnna caman kɛnɛ in kun cɛra ni nisɔndiya fɛn ye minnu garijɛgɛ fɔra ci kalan in sen fɛ ordinateur machine b'o la trophée b'o la fo ka taa se sɛbɛnw ma. Kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye groupe banni n'a bɔnnaw kanubagaw u bisimila Seyida fɛ Madame Kulibali Nafisatu Aidara a kɛra ka sanga ni a ka États-Unis taama bɛɛ lajɛlen kɔfɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn kari utukalo tile 10 ma a yɛrɛ ka denbaya la Titibugu la commune 1 kɔnɔ Bamakɔ Asanatu Tarawele Nuhum Kone Sirifila Jabaraniso tɔgɔ la an ka jɛ an ka seereya. Madame Kulibali Seyida Nafisatu Aidara ala y'ale garisɛgɛ denkɛ la min ni a tɔgɔ dara an fa an'an karamɔgɔ alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ a Seydi Sherif Usman Madani Haidara la o hokumu de kɔnɔ groupe banni n'a bɔnnaw kanubagaw farala ɲɔgɔn kan ni ka taga foli k'a la ani dugawu don. An nana an ka Seyida fɛ n'o ye Seyida Nafisatu Aidara ye ka na foli ni bonyamasegi la donc ala ye hɛrɛba min kɛ Sirifila duba ye n'o ye ala y'a garisɛgɛ den cɛman na donc n'o tɔgɔ dara an karamɔgɔ la Seydi Usman Haidara vraiment an nisɔndiyara an fari fonina président d'honneur Imam Malik Abdoulaye Tisseke an b'a fɔ kosɛbɛ parce que ale ka wulikajɔba sen bɛ nin baara in na k'an ka président yɛrɛ fɔ a ca ani a baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ ka fara an ka groupe mɔgɔ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka ɲini ala fɛ den barikama min nana ala ka dɔ fara a ka barika kan ala ka dɔ fara a ka kunnadiya kan ala ka nali kɛ hɛrɛ ye ala k'an yuru kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye. Kɛnɛ in kɛra nisɔndiya ani munyamunya kɔnɔ jama bɔra fan caman de ni ka se ka na u ka kanu ani wale ɲuman dɔ kɛ ka ɲɛsin alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ ale denmuso Seyida Nafisatu Haidara la
a ka hakilina ɲumanw ani a ka bilasirali ɲumanw ye ka ɲɛsi groupe bani n'a bɔnnaw kanubaga ma. Donc Seyda Nafisa ka salon a ka kuru kɔnɔna a ka dogodogoni a bɛɛ lajɛlen fara jama la bɛɛ lajɛlen nana Ala ɲɛda kama a Seydi Sherifu Usmane Madani Haidara kama ani Seyda Nafisa yɛrɛ kanu kama u ɲuman nana cogo min Ala ka segin n'u bɛɛ lajɛlen ɲuman ye k'u ka kanu ta yɔrɔ ɲɛna. Seyda Nafisa mɔgɔ si de min ɲɛsan ma k'a y'i kɔ don o tigi ma a y'a fa ladege jogo ani danbe la ale bɔra zaraw la ka tila ka tɛmɛ zaraw la an bi a fo ka barikada dante foli minɛ a yɛrɛ bɛ min fɛ Ala k'o k'a ye a bɛ sira min ye Ala ka don a n'o cɛ. A président d'honneur Imam Maliki Tessuge ale tun nɔrɔ bilala kɛnɛ in kɔnɔ a denkɛ de fɛ a ka kɔrɔfɔw la a ye hakilina jigin kɛ nafaw la ani fusamantiyaw la minnu bi sɔrɔ ni shirifuw kanu ye ɲanamaya in kɔnɔ ani alikiyama jɔ don. An fa de ye nin bɛɛ lajɛlen nɔ ye sabula a y'an bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni shirifu kanu o la anw minnu sɔnna ka tuba o k'anw bɛ shirifuw fɛ anw ni n'a ka nafolo u y'u ta ye fo ka taa se lahara jɔ dɔ ma. Ni kɛnɛ n'a ɲɔgɔnna a ye nimisa t'a la o la ni maa o maa ye transport b'a yɛrɛ kun ka na nin kɛnɛ in sɛgɛrɛ shirifu kanu kama shirifuw kama Ala b'i sara ɲuman na sabula anw bɛ o de kama shirifuw nɔfɛ tugali kama n'olu tɛ diinɛ tɛ yen ni shirifuw tɛ diinɛ tɛ yen. Ni bɔɲɔgɔn ye kɛnɛ min filɛ nin ye a kɛra wagati ye groupe bani n'a bɔnnaw kanubagaw bolo k'u ka kanu jira Madame Kulibali Seyda Nafisatu Haidara la ani k'a kurakuraya a ɲɛ kɔrɔ ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la cadeau camanw ni dili a ma ni o dɔ de bɛ tali kɛ warijɛ barasele la mun dilanu u fɛ ka di a ma. Kɛnɛ in na kumabaw dɔ kɛra wale ɲuman dɔn seereyaw kan ani dugawudenw de. Kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye Madame Doumbia Seyda Kadija Aidara Banɛnɛ a sugantira ni ka kɛ ambassadrice ye INPS tɔgɔ la ka tɛmɛ ni assurance volontaire ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra sibiri utukalo tile 10 Sherifula misiri sanuman kɔnɔ min ni a senfɛ Seyda ye bonyamasegin foliw kɛ ka nisɔndiya kan caman fɔ ka sanga ni nin baara in ye ka fara an fa ka adamadenya dɛmɛ waleyaw kan an ka janga sɔrɔlenw. N'i y'a ta k'a lajɛ INPS nafaba 3 de bɛ a la n'o ye AMO ye assurance maladie obligatoire a b'a dɔn kɛnɛya bɛ yen cogo min bana fɛnɛ bɛ yen n'a fɔra bana mana cun k'a ye ordonnance frais médicaux ka ca bon n'i y'a ta k'a lajɛ 100 sarada o 100 sarada 70 bɛ ta ka bɔ i kan. Ni ye 2000 ni ordonnance ye 2000 sisan i bɛ 600 de sara 1400 tɔ INPS de b'o ta o kɔfɛ o bɛ tila ka kalo sara di denmisɛnninw ma kalo sara bi di denmisɛnninw ma hali ni den ye 25 30 ye a kelen kelen bɛɛ b'a sɔrɔ bon nin bɛ na ni dɛmɛ fɛnɛ ye min bɛ na nɔgɔya da kɛ du kɔnɔ o kɔfɛ tuguni retraite pension i mana san 60 sɔrɔ n'a sɔrɔ la i cotisera san 15 minimum o la i bɛ pension de retraite fɛnɛ sɔrɔ wagati min na i dɛsɛlen don i tɛ se ka baara kɛ kalo sara dɔ bɛ jɔ i ye min b'i ta fo ka taa se i ka saya ma a tɛ tigɛ donc nin ye fɛn ye mɔgɔ kan ka don min na i bɛ min bɔ ani i bɛ min sɔrɔ o de ka ca ni o ye n'i y'a ta k'a lajɛ donc nin fɛn yɛrɛ dabɔra anw fantanw de kama. M'o fɔ ka d'a kan nin dabɔra anw de kama et puis a kana miiri arnaque foyi t'a la ni ye État yɛrɛ ka baara de ye nin ye faso yɛrɛ ka baarakɛda dɔ de ye min bilalen don a kuma lakodɔn kosɛbɛ mais ni Ala sɔnna a ma an bɛna an cɛsiri cogo min na a ka se ka lakodɔn bɛɛ lajɛlen ka se ka nɔgɔya sɔrɔ nin ko in na o la o foli bɛ tile an tɛ ka kuma janya an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ hali bi Ala k'a nɔgɔya ni minnu bɛ fɛ u ka enrôler a baarakɛlaw bɛ yan kabi sisan u bɛ se k'u tɔgɔw sɛbɛn kɔfɛ information tɔ bɛ di aw ma aw kan ka papier minnu fourni o bɛ fɔ aw ɲɛna. An b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye Sherifula morikɛ ni o ye Seydi Sherifu Aliyu Badara Usmane Aidara a bisimilara Lomé silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru n'u kanubagaw fɛ ni bisimilali kɛnɛ in y'an ka sɛbɛkɔrɔ bonyana Samayira Sanogo a bɛna ɲɛfɔli k'an ye.
bɛnɛ janjo kɛlen kɔfɛ min kɛra nisɔndiya ani kɔrɔta fa ka se wasa ye Mali silamɛtɔnw ka fara ɲɔgɔn kan maaw conseil islamique du Mali maa ɲɛmaa denkɛ a Seydi Badara Ali Usman Haidara Sherifula Morikɛ o min bɛ munumunu salo la walasa ka ɲɛfɔli kɛ diinɛ ɲuman kan min ko hinɛ ni makari yafa ɲɔgɔn ani keleya ani a taamaɲɔgɔn ye kunda Lome kan Togo faaba kɔnɔna na folikan labanw tɛmɛnen kɔfɛ mun kuncɛra ni dugawu ye Sherifula Morikɛ ni a taamaɲɔgɔnw ye kan bɛɛ da o jɛw ye Bɛnɛ dugu kɔnɔ kabini nɛgɛ kanɲɛ 16 waatiw ye ni ka sɔrɔ k'o kunda Togo jamana kan paraɲɛ damadama bolilen kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ma kabini nɛgɛ kanɲɛ 18 sanga 30 waatiw a Seydi Badara Ali Usman Haidara ni a jɛw o ye dancɛw sago ka don Togo jamana kɔnɔna na ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni sirajan taama ye fa ka se o seyɔrɔ la ye labɛnw k'u sabati mɛ walasa ka kunbɛnliko ɲuman ta ka ɲɛsin bani den mɔ Sherifula Morikɛ a Seydi Badara Ali Usman Haidara a kunbɔlen nisɔndiya ni farifoni wara la a ka sɔrɔ ka kunbɛn farafinna laada kɔnɔna na bonya ni karama kɔnɔ ka sanga ni woro talen ye ka di a mɔ jiridenw ka fara sagajigi belebele kan minnu bɛɛ lajɛlen masiri la nisɔndiya ani farifoniw ye nisɔndiya min b'an dusukun na an da tɛ se k'a fɔ ka se a dan na an bɛ foli de kɛ an bɛ Ala de fo dɔrɔn ka Ala barikada Ala min ye nin nɔrɔ seliman nin sura anw kan le 9 8 2025 ma ɲi Ala taala fɛ a ɲɔgɔnna caman bɛ Ala bolo Ala k'o dan harisɛgɛ la ka Badara ka sija ni kɛnɛ danna ma ka ɲini Ala taala fɛ ale ni anw bɛ Ala k'an n'a bɛɛ kɛ Ala sago ye n'a bɔra ye a ka belebele min ye ko yɛrɛ bɛ si pasima ye n'o ye Seydi Usman Haidara ye an b'a ɲini Ala taala fɛ sija ni kɛnɛ Ala ka danna ma a kɛra an bɛɛ ma sababu ɲuman ye Ala ka sababu ɲuman k'an n'a ye Ala ka n'a sara kɛ a jinɛ ye Ala ka n'a kisi ka bɔ tɔɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen ma Ala kira bara kosɔn sallallahu alaihi wasallam a seriyala maba caman fɛ min fanba ye silamɛya dɛmɛtɔn anisaruw ye ni kunbɛlikɛ kɛnɛ baara in ka ɲɛsin a Seydi Badara Ali Usman Haidara mɔ a kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye maa minnu ye kɔrɔfɔ fɔlen o ni ɲɔgɔn cɛ o ka u ka nisɔngɔ sɛbɛkɔrɔ danganamaya ka sanga ni bani den dɔ yele ye olu cɛ mɔ Lomekaw fɛ ni ka sɔrɔ ka dugawu kɛ a ye ni ka laban ka dugawu ɲini a fɛ ansaru fɛn o fɛn bɛ diɲɛ fan o fan n'u ye nin mɛn o fana nisɔn bɛ jate mais anw b'a fɔ an ka nisɔndiya ka bon ka tɛmɛ mɔgɔ tɔw ta kan sabu anw ta ye filayara an karamɔgɔ don ansariya sira kan o ye kelen ye an sinji n'an baden don dugu kelen fana na o y'anw fana ka nisɔndiya ye ka fara a kan donc o anw tɛ se ka foyi fɔ fo ka Ala tanu ka tila ka an ka karamɔgɔ n'an baarakɛɲɔgɔn n'an ka ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan k'olu bɛɛ tanu ni an dɛmɛni ye k'an balimakɛ se an ma an k'o ye o nisɔndiya de b'an na bi. Bakuruya laban k'aw yɛrɛ taamadenw fo ka karamɔgɔ yɛrɛ n'a ka denbaya bɛɛ fo Ala ka ni ɲɔgɔnw caya Ala ka bɛɛ hami dilan Ala ka an kisi ka an tanga ka jamana hɛrɛ d'an ma ka fasow basigi. O hukumu kelen kɔnɔna na u ye foli ani waliɲumanta ka ɲɛsin Mali silamɛya ɲɛmaaba an fana an karamɔgɔ a Seydi Sherif Usman Haidara mɔ ani o ka denbaya ka sanga ni cɛsiri ni wulikajɔ min bɛ kɛ o fɛ dugujɛgɛw 20 walasa ka alisilamɛ diinɛ ɲuman wara diɲɛ bunna kun kan. A kɛtɔ ka kɔrɔfɔ ta Sherifula Morikɛ a Seydi Badara Ali Usman Haidara ye a ka nisɔngɔ sɛbɛkɔrɔ danganamaya ka sanga ni a labanna ka foli ta ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔn anisaru tɔndenw ni u ka nu ɲɔgɔn mɔ Togo silamɛya dɛmɛtɔn tɔndenw kɔfɛ ni kunbɛliko kɛnɛ baaraw seriyala silamɛya dɛmɛtɔn tɔndenw fɛ ka bɔ Benin, Nigeria ani Kɔnɔwarikaw fɛ a Seydi Badara Ali Usman Haidara Lomekaw fɛ i n'a fɔ a fɔla yɔrɔ minnu na baara dɔw de bolo damɛ a fɛ i n'a fɔ bɔɲɔgɔnya kɛrɛnkɛrɛnnenw ka ɲɛsin dugumaabaw mɔ ani wajuli kɛnɛ sigilen walasa ka Mahamadu Mustafa kisi nɛɛma b'a ye o bangani nisɔndiya ani o damu da. Kunnafoni nasara wɛrɛw fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye barawulikaden minnu ni olu sigilen don Cameroun jamana kɔnɔ olu nana bonyamasegin foli kɛ Seydi Sherif Ibrahim Iba Haidara la ka sanga ni a ka Cameroun jamana taama hukumu kɔnɔna ye Penda Kone a bɛna ɲɛfɔli kɛ u kan. U bɔra iko kɔnɔkiliw cercle de barawule maa minnu sigilen no Cameroun ni ka na foli ni wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin an fana karamɔgɔkɛ denkɛ ma a Seydi Sherif Iba Haidara ni kɛnɛ in sigila nisɔndiya ni muɲa kan cercle de barawulekaw fɛ ka ɲɛsin an fana karamɔgɔkɛ denkɛ ma a Seydi Sherif Iba Haidara ale min fa y'a ka jɛnatigɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka silamɛya diinɛ kɔrɔta bɛɛ ni keleya kɔnɔ cercle de barawulekaw nana ni lajɛlifɛn belebele ye n'o ye sagajigi ye ka di an fana karamɔgɔkɛ Je pense que ni ntuma yori tumi balina mais aw welen tɛ balina parce que hali ni ntuma yo mba do dusukun ne ɲɔgɔn fɛ boro kelen kama
donc ni diyara n ye a bɛnna ma aw ka temps bila yan bɛ cogo min na bɛɛ b'a dɔn heure kelen yɛrɛ perdili bɛɛ b'a dɔn ka fara ɲɔgɔn kan ka na ne fo barawuli tɔgɔ la segu tɔgɔ la nin dugu ninnu bɛɛ tɔgɔ la vraiment o ye bonya de ye a ye n bonya de puis ne bi bonya in bɛɛ segin n'i ye denmisɛnnin bonyatɔ ye n'i ye ne ɲɔgɔn bonyatɔ ye a kɛra sababu dɔ de kama a ye n bonya n fa kama ala k'an n'aw bonya aw bɛ min fɛ yɛrɛ yɛrɛ ala k'o de d'aw ma kira ko ni mɔgɔ min ye sinji tugu ni mɔgɔ min ye kelenya tugu ala bɛ dɔ fara o garisɛgɛ kan ala bɛ dɔ fara o si kan n y'a ɲini ala fɛ kira ka nin dugawu ye ala k'a minɛ aw bɛɛ kan an bɛ tunga de la dayirimɛ ɲini yɔrɔw la n y'a ɲini ala fɛ ala ka faama jugu ɲɛmala aw ma aw bɛ min yɛrɛ fɛɛrɛ garisɛgɛ ɲuman ala k'o de d'aw ma ala k'an sutura. kɛnɛ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye cercle de barawulekaw fɛ ka foli ni wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin an fa n'an karamɔgɔkɛ denkɛ ma a seyidi sherif iba ayidara ni ka sɔrɔ ka nin kɛnɛ in kun cɛ ni a ka ladilikan sanumaw ni a ka duwawu don ni a ka duwawu ta ye. an bɛ aw fo ka wale ɲuman dɔn ka jira aw la k'a fɔ ko nin bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu labɛnna kunnafoni di so ɲɛmaaya so fɛ ka bɛn ni kuma ye aw ni ce a ka ɲɛma dalu la a k'an bɛn waati min na taw la ala b'an ka jɔnya jɔ an na.